Anga foli ni waleɲumandɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni tun b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Cherifla bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye. Denmisɛnw tɔgɔla minisiri ani barako minisiri Amadu Koyita ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen Octobre kalo tile 22 a ka minisiriso kɔnɔ. A ye an ka jamana dɛmɛbaga jɛkulu dɔw bisimila ye ko minnu ma ko partenaire technique et financier. ɲɔgɔn ye bolila fɛn min kan o de ye ka jateminɛ kɛ halisa togoya min na u bɛ se ka ba don u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw la. An ka maa minnu ye a baara sariya Cherifla jabaraniso tɔgɔ la o ye Abdul Karim Sago n'a ka jatala ye Baba Keta. Ministre min ɲɛsinen don denmisɛnninw ma ani baaradege kalan koɲɛw n'an ko a ma ko formation professionnelle n'o ye Amadu Koyita ye ale ni Mali dɛmɛbaga jɛkulu n'u kɔ ma tubabukan na ko partenaire technique et financier u ye ɲɔgɔn lajɛra dɔ kɛ ministère de l'emploi la. Sigikafɔ a ye tali kɛ fɛn min kan o ye Mali a n'a jɛɲɔgɔn jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ye n'u kɔ ma ko coopération ani denmisɛnninw ka kalanko an'u ka baarako kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a bɛ fɔ min ma ko formation professionnelle n'o ye baaradege kalanw ye ka da jamana ɲɛmaa ka kuma kan n'o de ye k'a fɔ a ka nin deuxième mandat a b'o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin denmisɛnninw ma. Dɛmɛbaga jɛkulu ani ministre Amadu Koyita u ye hakilina falenw kɛ minnu ye tali kɛ ni baara kofɔlen ninnu kan u y'a yira k'a fɔ fɛn caman bɛ Mali bolo n'a ɲɛdɔnbaw sɔrɔla a bɛ kɛ sababu ye ka jamana k'u bɔ nɔgɔ la n'u ko a ma ko ressources humaines de qualité. Jama bɛ n bolo o ta ye fo maa ka sɔrɔ min b'a baara ɲɛdɔn k'a bɔ ka jamana nafa n'a ye o tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo kalan de ka kɛ u kun. O ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw u bolodara u ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana ministre min ɲɛsin bɛ denmisɛnninw ani baaradege koɲɛw ma n'o ye formation professionnelle ministre Amadu Koyita a nisɔndiyara ninnu bisimila a ka cakɛda kɔnɔ ni k'a yira k'a fɔ baara bolodalen bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw bɛna tali kɛ kalan kan min bɛ taa fo kalo 9 jate la. An ye an dɛmɛbagaw wele ka na an dɛmɛbaga ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛ se ka denmisɛnninw kalan an bɛ se ka jateminɛ kɛ sugu la baara minnu bɛ yen bi n'o baaraw kalan bɛ se ka kɛ denmisɛnninw kunna min b'a to ka baara ko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Bɛɛ b'a dɔn jamanakuntigi ka hakilina ye fɛn min ye a n'a ka miirina ye fɛn min ye a ka nin mandat filanan na o ye ka baara kɛ sifinw ka ladoniko ɲuman ye o ye ka baara kɛ sifinw bɛ se ka bolominɛyɔrɔ sɔrɔ cogo min na o ye ka baara kɛ sifinw fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye jamana ɲɛta la o tɛ se ka taa kalan kɔ. O la jateminɛ kɛra bi k'a fɔ n'i bɛ kalan kɛ denmisɛnw kunna i kan k'a lajɛ fɔlɔ kalan bɛ k'a kunna o est ce que o kalan ani baara min bɛ ka minnu bɛ baara di mɔgɔw ma o kalan dɔ baara bɛ taa wa o bɛ fɔ o de ma formation professionnelle. Donc bɛɛ b'a dɔn fana président ka programme de société kɔnɔ an ka Maliba bɛ ka taa ɲɛ a axe sabanan o ye mun ye o ye ka kalan la yiriwa o ye mun ye o ye ka denmisɛnninw kalan fɛnw na bi min bɛ se k'u ka baara ko nɔgɔya. O de la an ye partenaires wele ka na k'a f'u ye k'a fɔ formation professionnelle n'o ye bolola baaraw ani kalan bɛ se ka kɛ o ladonko ɲuman bɛ se ka kɛ ni min ye k'a fɔ o ye fɛnba de gouvernement bolo o bɛ président ka hakilina kɔnɔ o ye premier ministre fana kɛlen bɛ ka instruction min d'an ma donc o partenaires bɛɛ nana an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ baara caman kɛra ɲɔgɔn fɛ an kɛlen bɛ ka caman boloda an y'o de fɔ yan ni tile damadɔni cɛ an bɛna denmisɛnnin 500 ani denmisɛnnin 95 an ni agence française de développement an y'an bolo ni ɲɔgɔn ma an bɛna olu de ka formation kɛ kalo 9 kɔnɔ o fana bɛɛ kɔfɛ tuguni an bɛna centre de formation kura dɔ jɔ Marikala an bɛna centre de formation kura dɔ jɔ Sikaso o bɛɛ ye agence française de développement olu de b'an dɛmɛ o la ani coopération suisse ani banque mondiale an n'olu bɛ procéger an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bref partenaires minnu bɛɛ bɛ yen nɔ k'a f'u bɛɛ ye formation professionnelle de b'an bolo bi ba la parce que n'ale ma kɛ ka ɲɛ n'i ye maa kalan ka kalan ɲuman k'a kunna kalan bɛ se k'a to a ka baara sɔrɔ bɛ nɔgɔya o de la an bɛ fɛ ka laɲini ye min ye n'o ye denmisɛnninw ka baara ko an bɛ se ka solution sɔrɔ cogo min na donc nin y'o hakilina dɔ ye partenaires y'a yira n na ko nin diyar'u ye kosɛbɛ parce que o fana miirina kun jɔrɔna kun ye mun ye u ko ministère tɔgɔ la a fɔra dɔrɔn ministère de la jeunesse et de l'emploi et de la condition citoyenne ko kɔrɔ ko formation professionnelle t'an bolo badala an ko ayi formation professionnelle t'a la o ye tiɲɛ ye nka jɔyɔrɔ min bɛ formation professionnelle la nin bɛɛ la o de ka bon n'a bɛɛ ye parce que n'i ko baara n'i ko sini denmisɛnninw ka se ka bolominɛyɔrɔ sɔrɔ f'a kalan ka sɔrɔ la o kalan an ba dɔ de la o de la président ka axe 3 kɔnɔna na développement du capital humain o y'o de ressources humaines bɛ se ka valoriser cogo min na. Ministre Amadu Koyita ani dɛmɛbaga jɛkulu n'u ye partenaire financiers ye kalo o kalo u na ɲɔgɔn kunbɛn ni kɛnɛ kelenw kan ka jateminɛ kɛ bɛn kɛra fɛn minnu kan u waleyalen bɛ ka se hakɛ jumɛn ma mun ni mun kan ka kɛ walasa baaraw ka se ka sabati.
Namanya ka fo Octobre kalo alo kɛra kado ye kalo min tara an ka jamana ɲɛmaw fɛ ka seko kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye jamana kɔnɔ. O kadra de kɔnɔ Cheikh Aruna Sangale n'ale mouvement pour l'union des Maliens ma ɲɛma ye ale ka dɛmɛ kɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen Octobre kalo tile 20 ka ɲɛsi maaw ma minnu bɛ ni sebatu ye dɛmɛ mun bɛ tali kɛ malobɔrɔ 200 la n'a musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 4 na. Mamadu Ben Chérif Sumaro ni Fuseni Keita olu de y'a baaraw sereya. Minisiri so mun ɲɛsinen no ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kunkanko ko ɲɛnabɔli ma o ɲɛma mun tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ɲumankɛla n'o ye Aruna Sangare a ka nin baara ɲuman in na ani ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ n'i y'a ye Aruna Sangare taara k'a kɛ Bamakɔ yɛrɛ district denfa ye o sababu ye de a bɛ ɲuman mun kɛ adamadenw ye sanga ani wagati. Bi kɔni ne nisɔndiyalen de don vraiment depuis an ye Aruna Sangare choisi comme parrain a kɛra bonya ni karama de ye chaque fois que n'a mako jɔra la an b'a wele a b'a reçoit an fɛngɛ a bonyana ma fo k'a dama tɛmɛ donc a choix yɛrɛ ma kɛ joona a diyara ye kojugu halisa Ala ka nako taa ɲɛfɛ yarabi yama Ala k'an bɛn kelen ma a y'a lawuli silamɛya ma Ala ka silamɛya yiriwa ka fantanw dɛmɛ fanga d'a ma a y'a bɔ nafolo min na Ala ka caman segin a nɔ la. Ko n bɛ Haruna Sangare fɔ a n'a ye denbaya ko n b'a bɛɛ fɔ ka sini kɛnde a d'a ma ka labanko ɲuman a d'a ma hɛrɛ bɛ Ala bolo yarabi kama Ala ka hɛrɛ a d'a n'a ye denbaya ma. Aruna Sangare mun ye nin dɛmɛ in kɛbaga ye a ye foliba ta k'a ɲɛsin an karamɔgɔ Ased Cherif Usman Madani Aidara ma ale mun kɛra salo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo denfa ye o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ waleya in kan ka kɛ san wagati bɛɛ o de la ale ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu mun ni a bɛ fɔ a ma MUM o ka cɛsiri fanba dɔ fana ye ka adamadenw dɛmɛ adamaden minnu bɛ dengu kɔnɔna la. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Salongo mois de la solidarité ɲɛmɔgɔya a taara ka di an ka karamɔgɔ ma ani an ka sheikhu ma ani an ka ɲɛma min ye Ased Cherif Usman Madani Aidara ye a wajibelen don an kan ɲinan kalo n'o sera an ka hakili jigi an karamɔgɔ la k'a fo k'a waleɲuman dɔn salongo a ye min kɛ Mali ye nin mois in kɔnɔna nin kalo in kɔnɔna na a kɛra bɛɛ ɲɛna an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ an bɛ Mali autorités fo olu min sɔnna ka nin mois décréter ka ɲɛsin fantanw ka hinɛ ma jamana o jamana ni hinɛ bi yɔrɔ min na donc Ala ka hinɛ fana bi jigi o jamana kɔnɔ ɲinan ministère de l'action sociale et régionale la direction régionale o y'a décidé parrainage régional min ye Bamako ye k'o parrainage ɲɛmɔgɔya di yan Moti gouverneur fana ye o y'a décidé ka Moti fana parrainage di yan donc hukumu kɔnɔna na kalo in kɔnɔ an bɛ ka an seko kɛ donc bi an bɛ ka an ye bɔrɛ 200 malo donc ka a di dɛsɛbagatɔw ma ni Ala sɔnna jeudi min bɛna an ka kan ka don wɛrɛw kɛ kumana dɛsɛbagatɔw ye fo ka taa kalo ban ni Ala sɔnna inshallah an ka jamana mako bɛ min na o de ye nin ye a kana dan mois octobre dɔrɔn kɔnɔna na nka a ka kɛ san bɛɛ kɔnɔ maliyɛnw sɛgɛnnen don an ni dɛmɛ ka kan dɛmɛ in don mɔgɔ wɛrɛ tɛna an dɛmɛ ni an yɛrɛw tɛ donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ. An b'aw la dɔnniya k'a fɔ Cheikh Aruna Sangare ale de ye Bamakɔ district denfa ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo in o fana kɔfɛ Mopti région fana denfa don. Walasa ka ba don an ka jamana sena dolanci la o de hukumi kɔnɔna na du mun bɛ sigida filanan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bozolakaw fɛ u k'u ma ko famisi la olu ye a laɲini ka se ka ɲɔgɔndan dɔ bila sen na u ko mun ma ko Kopu Mustafa Sila ni nin bɛ kɛ a tako fɔlɔ ye walasa dolanci yɛrɛ kanubabaw ka se ka u lafaamuya koɲɛw la u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ labɛn ka bɛn ni kari tɛmɛnen Octobre kalo tile 21 Samayira Sanogo ani Abdoulaye Sogodogo olu y'a baaraw sereya. Farikolo ɲɛnajɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunna adamadenw ka fara ɲɔgɔn la ani bɛn sabatilen o ni ɲɔgɔn cɛ a fana bɛ kɛ sababu ka dɔ fara o ka wulikajɔ ani o ka kɛnɛya kan o de hukumu kɔnɔna na Mustafa Sila ni ale bɛ bɔ silalakaw ka duba min bɛ bozo la mais Ala y'a sigiyɔrɔ bɛɛ République démocratique du Congo ma a y'a laɲini a se min ye Mali balontan yiriwali la ko o baaraw sigi sen kan baara min don an dɔgɔkɛ min bɛ n'o ye Mustafa Sila ye ni Ala kelen don k'a sigiyɔrɔ bɛɛ Zaire ma ale de y'a ɲini a n'a teriw k'u b'a fɛ ka kubu dɔ da Bamakɔ kɔnɔ yan bon komi bɛɛ yɔrɔ diɲɛ fɛn o fɛn tango fɔlɔ a man nɔgɔn quoi bon a n'a teriw y'a yira ɲɔgɔn na ko sani a k'a kɛ ten k'a ka dɔ labɛn fɔlɔ commune 2 kɔnɔna la n'a y'a labɛn commune 2 kɔnɔna la
donc o b'a se ka o organiser n'o kɛra cogoya min na san nataw tɔ la a na sɔrɔ a kan ka labɛn cogoya min na a baara bɛ kɛ ten a ka ca ala fɛ fɛnɛ an b'a kalama k'a fɔ mali balontan na bon min b'a kalama sa min t'a kalama a bɛ dɛmɛ caman kɛ a ka kan an ka fɛɛrɛ kɛ mali balontan a bɛ se ka yiriwa cogoya min na a bɛ se ka bɔ an bɛ position min kɔnɔna na nin donc a fɛnɛ bɛna a ka se min ye a ka dɛmɛ ye min ye o ye nin ye. Siyalakaw ka duba min bɛ bozo la o ye o ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni baara min bɛna sigi sen kan o ka fɔla nin ye ko ye min jɔyɔrɔ ka bon bɛn ani keleya sabatili la kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔna na o la o b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ minnu bɛna sen don nin tulo in na bɛɛ ka baara kɛ ni majigi ani dususuma ye. Bon ayiwa an kɔni an bɛ min fɔ ko kɔni bɛ denmisɛnninw de ka kan kan sisan parce que ni fɛn dara aw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yɛrɛ la k'a fɔ aw ye denmisɛnninw de ye donc fɛn min dira aw ma a bɛ se k'a valoriser aw dɔrɔn de bɛ se k'a valoriser donc k'u cɛsiri dɔrɔn de b'a to mɔgɔ bɛ nafa donc c'est dans leur camp donateur kɔni y'a ka baara kɛ k'a yira la denmisɛnninw a ye fara ɲɔgɔn kan ka baara ɲuman kɛ donc baara ɲuman in ti ɲɛ dɔwɛrɛ la f'u yɛrɛ k'a yira k'a fɔ an ka denmisɛnninya a ma don bɔgɔ la an kɔni an bɛ a yira bɛɛ la k'a fɔ anw de denmisɛnninw ye o tuma ala k'an n'u dɛmɛ. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin première édition de la coupe Mustafa Sila ko antɔlɔnciw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan anw ka balontan la min bɛ bozola kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen ko ma ko poussière rouge. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi ta walawalali ka ɲɛ. Lagine Bisao jamana kono munyugu manyaga waleya dɔ sigira sen kan ka bɛn karido ma ka sanga ni wasaden kalata mankanw ye min bɛna na sigi sen kan Lagine Bisao jamana kono ka bɛn ni novamburu kalo tile 18 ye nisɔngoya taama in yɛrɛ laɲini kun ye fɛn min ye ka kɔn kalata ɲɛ recensement minnu bɛ kɛ walasa ka se ka wote kɛ den hakɛya dɔn jamana kɔnɔden dɔw kun b'a la ka nisɔngoya taama in kɛ ka sanga ni o baaraw kɛcogoya di nisɔngoya taamakɛla ninnu y'a jira k'a fɔ ko recensement baara ninnu tala ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ka ca ni jamana fanga sinamatɔn jɛkulu mugani minnu bɔra ni ka fara ɲɔgɔn kan Guinée Bissau jamana gouvernement dagayɔrɔ masurunyala yɔrɔw la pankurun jigiyɔrɔ siraba kan walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni wasaden sigi kalata ɲɛbila labɛn baara ninnu ye fanga sinamatɔn jɛkulu tɔnden ninnu ka ni muɲugumanyaga waleya in sen fɛ ka sara foyi ma maa si sɔrɔ wa fɔ ɲɔgɔn kɔ ba ma tɛmɛ nisɔngoya taamakɛla ninnu ani finitigilaka polisiw ni ɲɔgɔn cɛ o recensement min bɛ ka kɛ ka kɔn wasaden sigi kalataw ɲɛ minnu ni olu bɛna sigi sen kan ka bɛn novamburu kalo tile 18 ma Guinée Bissau kɔnɔ o recensement baaraw nun donna ka bɛn septembre kalo tile 20 de ma wa baara in bɛ to sen na fo ka taa bila octobre kalo tile 20 na o baara min bɛ ka waleya ka kɛ ka kɔn wasaden sigi kalataw ɲɛ a laɲini ye ka se ka mɔgɔw wote kɛta da dɔn fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko o baara ninnu de tala ka kɛ jɛlenya kɔnɔ o de kama u bɔra ni ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ u senw na ka yɛlɛn kamiyɔnbaw ani mɔbiliw kan ni finiw ani papiyew ye minnu sanfɛ sɛbɛnniden minnu kun bɛ se ka kalan o ye k'a fɔ ko ka dansigi kɛ recensement namaralen in na bawo k'olu tɛ ka jɛ ni baara kɛcogoya ye. Gabon jamana kɔnɔna na labɛn kun labanw de bɛ ka sabati ka kɔn wasaden sigi kalata kun filananw ye n'u k'a ma ko second tour min bɛna na sigi sen ka Gabon kɔnɔ ka bɛn sibiridon octobre kalo tile 27 ma ka sanga ni wasaden sigi kalata jaabi kun fɔlɔw bɔli ye jamana fanga ɲini jɛkulu de kun bɔra k'i jɔ ni saraba ye o n'a ta bɛɛ lajɛlen hali n'o y'a sɔrɔ u niyɔrɔ ma kɛ fitinin ye jaabi fɔlɔ bɔliw la hali bi n'a ka biya jamana fanga ɲini jɛkulu kɔni bɛ wuli ka jɔ la cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa jamana wasadenw bɛɛ lajɛlen ka bɔ olu ka tɔn kɔnɔ jamana fanga ɲini jɛkulu ka cɛbɔ 59 de ma sebaya sɔrɔ kun fɔlɔ la kalata kun filanan min ni o bɛna na sigi sen kan ka bɛn sibiri nata octobre kalo tile 27 ma u kɔni bɛ wuli ka jɔ ani fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen na walasa o sebaya fana na sɔrɔ jamana fanga ɲini jɛkulu fɛ o wuli ka jɔ n'o cɛsiri ninnu baaraw la Gabon jamana fanga ɲini jɛkulu PDG cɛbɔw bala ka don dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ du ni du kɔnɔ walasa ka se k'u ka yɛrɛmangutu baaraw kɛ min bɛ se k'a to sebagaya na sɔrɔ u yɛrɛ ye sebaya minnu kanu ka sanga ni wasaden sigi kalataw ye n'o de ye k'a fɔ Gabon jamana wasabulon kɔnɔna ka fa tɛn jamana fanga ɲini jɛkulu parti démocratique gabonais PDG tɔndenw na. Ethiopie jamana kɔnɔ ka sanga ni kari tɛmɛnen ye Ethiopie faba kɔnɔ Asmara kin kɔnɔ sigikafɔ kɛnɛ nun donna Ethiopie jamana gouvernement ani ONLF kulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka sigikafɔ kɛ damu ye ka dansigi kɛ fɔɲɔgɔnkɔ mangana min bɛ Ethiopie jamana ma ɲɛmaw ani kulu maramafɛntigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san 30 bɔ bi ONLF yɛrɛ lakana jɛkulu kun bɛ ka wuli ka jɔw kɛ de walasa cogoya min na Ethiopie marabolo min ni a bɛ fɔ a ma ko Ogadem o ka se k'a yɛrɛ ta ka bɔ Ethiopie kɔnɔ sigi min kɛlen filɛ nin ye
Ethiopie gouvernement ma ɲɛmaw ani kulu maramafɛntigi nunu ni ɲɔgɔn cɛ ni a fɔ ɲɔgɔn kɔ mankanw kuntagala janyana kosɛbɛ ɲinan yo o san 34 ye mɔgɔ bɛ se ka fɔ sigi ka fɔ kɛra damu ye fan fila ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka daa kan bɛnkan kɛra fɛn min ye jamana ma ɲɛmaw ani kulu maramafɛntigi nunu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye k'a fɔ ko ka mankanw bila ni ka bɛnkan sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ONLF kulu maramafɛntigiw ka ni jɛkulu in ale de ye rebeli jɛkuluba ye min ka kɔrɔ Ethiopie jamana kɔnɔ sigi in kɔni kɔnɔna na bɛn kɛra kan k'a fɔ fɛn min ye kulu maramafɛntigi nunu ka jɛkulu in ye k'u kɔni n'a lajɛ ni ka maramafɛnw bila ni k'u ka ɲinifɛnw ɲini basigi ani sigi ka fɔ kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ jamana ma ɲɛmaw kan olu fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛn kɛra fɛn min kan olu ni kulu maramafɛntigi nunu ni ɲɔgɔn cɛ k'o de ye kɔni k'a fɔ ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen ka ɲini bɛn ani kelenɲɔgɔnya kɔnɔ walasa sigikafɔ ka se ka kɛ damu ye cogo min Ethiopie jamana yɛrɛ ka lafiya kama sigikafɔ in kɔfɛ min tɛmɛna jamana ma ɲɛmaw ani kulu maramafɛntigi jɛkulu nunu ni ɲɔgɔn cɛ u n'a lajɛ ni ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min kɔnɔna na jamana ma ɲɛmaw ka ciden na k'a kɔnɔ kulu maramafɛntigi nunu yɛrɛ ka cidenw na k'a kɔnɔ minnu bɛna na jɛ ka to ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka hakilinaw falen falen ni ɲɔgɔn ye walasa baaraw ka se ka latigɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi bɛnkan jolen labanw kɔni ma sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nga bɛn kɛra fɛn min kɔni kan o ye k'a fɔ laɲini o laɲini ni o bɛ bɔ fan fila kelen kelenna yɔrɔ ka ɲɛsin tɔ kelen ma k'o kɔni ka kɛ kuma ɲɔgɔnya ani bonya ni bɛn kɔnɔ baaraw bɛna taa o taabolo in de kan Ethiopie jamana kɔnɔ Ethiopie jamana ma ɲɛmaw ani kulu maramafɛntigiw fɛ Madagascar jamana kɔnɔ jɛkulu min ni o sigira sen kan jamana ɲɛmasigi kalata baaraw kadara kɔnɔ walasa cɛbɔw ka se ka baara kɛ sariya kɔnɔ bɛn ani kelenɲɔgɔnya ka se ka sabati o jɛkulu ma ɲɛmaw ye gafe dɔ labɛn ka sanga ni yɛrɛmangutu baaraw ye gafe nunu kɔnɔ kuma bɛ tali kɛ fɛn min kan kalekan 30 de b'a kɔnɔ jamana ɲɛmasigi kalata cɛbɔw bɛn'u kalen fɛn min kan k'a fɔ u na sariya minnu labato min bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛmasigi kalataw bɛ se ka sigi sen kan hɛrɛ basigi ani bonya ni karama kɔnɔ Madagascar jamana kɔnɔ o sharti minnu da jirala jɛkulu fɛ jɛkulu min ni olu ka baaraw bɛ ɲɛsin cɛbɔw ka sariya labato ma ka ɲɛsin Madagascar jamana ɲɛmasigi kalata cɛbɔw ma cɛbɔ 36 cɛ ma cɛbɔ 12 o de ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn in na ni k'u kan di k'a fɔ olu na kɛ basigi karamɔgɔ ye ani sariya labatobagaw ye jamana ɲɛmasigi kalata in kadara kɔnɔ ka kɔn cɛbɔ 12 nunu ka tɛgɛnɔbila ɲɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ jɛkulu min ni o sigira sen kan nin baara nunu kama a ye sɛgɛsɛgɛli baara dayɛlɛ ka ɲɛsin cɛbɔ 36 nunu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma o baara nunu kɔnɔna na a kun jiralen don k'a fɔ ko cɛbɔ 3 bɛ minnu ma sariyaw bɛɛ lajɛlen labato olu kɔni bilala ka segin ko kura u k'u ka gafew bɛɛ lajɛlen lajɛ k'u bila sariya kɔnɔ o cɛbɔ 3 nunu nimero 12 bɛ min bolo o b'o la nimero 13 ani nimero 25 na cɛbɔ ni o cɛbɔ 3 bɛɛ lajɛlen ye Madagascar jamana ɲɛmaakɔrɔw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min ni o sigilen filɛ nin Madagascar jamana ɲɛmaasigi kalataw kadara kɔnɔ walasa cɛbɔw bɛ se ka baara kɛ sariya labatoli kɔnɔ cogo min jamana forobatɔ tɔndenw ani ONG dɔw de tɔndenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ minnu ni olu bɛna na jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka baara kɛ o baara nunu kɔnɔna na u ni kunnafonidilaw bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ komi jabaraniso dɔw arajosow ani kunnafoni gafe sɛbɛnnibaa dɔw walasa jateminɛ ani kɔlɔsi bɛ se ka ɲɛsin cɛbɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka baara kɛta u ka kɛtaw n'u ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni Saudiya jamana kɔnɔ den kunnafonidila Jamal Khashoggi ka fagaliko ye Saudiya jamana lasigidenso kɔnɔ Istanbul Turki jamana ɲɛma Erdogan ye dantigɛli kɛ ka sanga ni tarata don Octobre kalo tile 23 ye dantigɛli min ni a kun makɔnɔnen don kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen fɛ kabiri ni Riyadikaw danganiyara kunnafonidila in fagaliko la Turkikaw ka jamana ɲɛma Erdogan kun y'a jira k'a fɔ ko ka sanga ni kunnafonidila Jamal Khashoggi ka fagaliko ye ko a kun n'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛɲini kɛ fagaliko in kan ni ka se ka walawalali kɛ ka sanga ni a ka o kalika in de tali ye ka bɛn tarata ma a y'i da don kunnafonidila Jamal Khashoggi ka fagaliko la ni ka ɲɛfɔli kɛ a ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidila in kɔni ka fagali ko labɛnnen kun don tile damadama ka kɔn a fagali ɲɛ ko a fagara fagacogo la fagali min sen fɛ ni u y'a baganya faga wa ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a politigiya fagara de sigasigana kun talen don ka ɲɛsin Saudiya jamana kɔnɔ den 15 minnu ma k'a fɔ olu kɔni nɔ bi sɔn ka ye Jamal Khashoggi ka ni fagaliko in na Riyad ani Istanbul ka denw na jamana ɲɛma Erdogan da sera o bɛɛ lajɛlen ma Saudiya jamana kɔnɔ den 15 minnu cɛ ma nakanako nasira fɛ ni gundola baarakɛla dɔ kun b'a la ani kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ Saudiya jamana ma ɲɛmaw kan ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni dayɛlɛnnen don walasa Jamal Khashoggi ka fagaliko bɛ se ka bugunatigɛ ni k'a fagabagaw si dɔn ko paraɲɛ dɔ kɔni kɛra o baaraw la
Yani an ka bi bamananga kunnafoniw kunce amna nga kɛnɛya bulon dayɛlɛ amna kuma ye mun kan bi u ko ma faransi kana ko obésité no be bonya ko fɔ jɛkuluba min yɛrɛ sigilen do diɲɛ kɔnɔ kɛnɛya ko kɔlɔsili ma organisation mondiale de la santé ale y'a jira k'a fɔ bana camanw be k'olu bɛɛ lajɛlen sababu o de ye bonya ye o bana ninnu na jabɛti b'a la ka taa se dusukuna banaw fɔ ka taa se cancer fɛnɛ ma walasa ka faamuya yɛrɛ sɔrɔ bonyako la Tata Ture n'a ka jatala Baba Keta an ka jɛ ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Bonyako juguya kɛra bɛɛ lajɛlen kunnadonni ko ye diɲɛ selikɛ naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ don min na i ko bi a bɛ yirali kɛ ni kɛnkuru cayali ye farikolo kɔnɔ o min bɛ se ka dankari kɛ adamaden ka kɛnɛya la walasa k'a jalatigɛ k'a fɔ ko bonyako juguya bɛ adamaden farikolo la kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ n'u ka jateminɛlan dɔw ye n'a bɛ fɔ a ma ko IMC indice de masse corporelle. Obésité de dɔwɛrɛ ye n'an ko an b'a fɔ bamanankan na ko bonya damatɛmɛ. Bonya damatɛmɛ ye bana ye bana min bi ka caya jamanaw kɔnɔ sisan fɔlɔ a kun ka ca tubabu jamana ninnu na mais sisan anw fɛ yan fana a bi ka caya parce que anw yɛrɛ bi fɛ ka kɛ tubabu ye donc minnu bɛ tubabu la o bi ka na anw bara yan k'a da an ka dumuni kɛcogo yɛlɛmaniw bolo kan ani an ka farikolo labaarabali donc o de la bana in bi ka caya n'i ko obésité tubabukan na n'o ye bonya damatɛmɛ ye bamanankan na n'i bɛ fɛ ka a fɔ ko mɔgɔ min farikolo ka girin ni a kundama ye donc a ka gɛlɛn an k'a fɔ bamanankan na pour que a ka dɔn karisa farikolo ka girin ni a kundama ye analyse mesure dɔw de bɛ yen c'est à dire an b'i ka janya ta ani ka i ka giriya fana ta donc an bɛ calcul dɔ kɛ an b'a fɔ ko IMC indice de masse corporelle donc n'o IMC mana calculer n'o sera 30 ma a bɛ fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko tu es obèse mais n'a bɛ 24 25 ka taa 30 ma a bɛ fɔ k'i farikolo ka girin dɔɔni mais i ma se obésité ma o de bɛ wele ko surpoids n'an y'a ta dɔw bɛ yen u b'a sɔrɔ tiɲɛ de fɛ c'est à dire a bɛ u somɔgɔ dɔ la ba yanfan walima fa yanfan ou bien kɔrɔ dɔgɔw donc nu i somɔgɔw bɛɛ ka bon a bɛ se ka kɛ i bɛ bonya kosɛbɛ dɔw ta la fana a tɛ somɔgɔw la mais an yɛrɛ ka kɛcogo de b'a to an b'a sɔrɔ parce que sisan bonya in yɛrɛ kɛra sangawuli ye n'i ma bon u b'a fɔ k'i ma balo ka ɲɛ walima n'i ma bon i ye fanta ye donc o de b'a to anw ka bonya in a kɛra sangawuli ye anw bara k'a sɔrɔ a ɲɔgɔn tuma dɔ la fɛn jugu tɛ a dɔ yɛrɛ ye min ye o de ye hali an mɔgɔkɔrɔbaw tuma caman an bɛ min dun an tɛ o énergie dépenser n'o tɛ bonya tɛ dɔ wɛrɛ ye o c'est comme n'an ko an bɛ misaliya ta n'i ko i bɛ carburant n'o ye essence walima gasoil don bolimafɛn na fɛn fila de don soit i bɛ essence dɔɔni de k'a la k'a bɛn ni i ka boli ye o la foyi tɛ to réservoir kɔnɔ walima i ye caman k'a la i ma boli n'a ye donc a caman bɛ to réservoir kɔnɔ o caman min bɛ to farikolo la dɛ o de b'a to an bɛ bonya. Bonyako juguya min filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ bana caman de sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ bana minnu ma maladie chronique wa fɛn min ye gɛrɛsi cayali ye adamadennin farikolo la a bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni fo ka laban ka taa se bonyako juguya hakɛ ma. A bonya in tuma caman a bɛ na ni degun ye a bɛ na ni problème ba ye tiɲɛ yɛrɛ la sisan n'i y'an ka bana caman sɛgɛsɛgɛ a liénen don bonya in de fɛ mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko bana kuraw cayara sisan ko kuraw nana bana kuraw bɛ caya parce que anw yɛrɛ kɛra mɔgɔ kura ye donc a diyagoyalen don bana kura ka caya a bɛɛ liénen don bonya na a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye bɛɛ kɛra tension tɔ ye i bɛ mɔgɔw jɔ 100 o 100 i b'a ye tension bɛ minnu na a ka ca mɔgɔ kumabaw la ka tɛmɛ mɔgɔ dɔgɔmaniw kan surtout diabète ta mɔgɔkɔrɔba ka diabète denmisɛnninw ta en général o ye ko wɛrɛ ye mais mɔgɔkɔrɔba ka diabète n'i ye diabète tɔ 100 o 100 jɔ i b'a sɔrɔ 90 bɛɛ i ye mɔgɔ faritigi. Bonyako juguya furakɛli dɔ bɛ tali kɛ ka an ka lahalayaw yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yɛlɛma don an ka dumunikɛtaw la ani k'an janto farikolo ɲɛnajɛ la. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaa Sofia kɛnɛ ni kuma in ye
laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ anɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ